Shirfla Flebro Ambe Afo ka walma dɔn kari o kari surafanato mana don an bɛ fasodenw wele kɛnɛ belebele kan bisun na an ye maaba fila wele donc maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Ablɛ Y Touré dit colonel Ablɛ Y Touré dit colonel ale bɛ mouvement mun na CMFPR2 i ni su folikan jumɛn de bolo k'a lase Shirfla Flebro ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N bɛ Shirfla télé filɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnyala aw yɛrɛ minnu bɛ cɛsirilen don jijalen don ni jamana ka se ka kunnafoniw sɔrɔ. Mais d'abord, c'est pas dit colonel, hein? C'est colonel Ablai Touré. Ok. Rectificatif. D'accord. Colonel Ablai Touré. Voilà. Ok. Voilà. D'accord. Et on est à Jamanama. Ok. CMFPR2 Togola, la coordination des mouvements de forces patriotiques de résistance. On est Togola. D'accord. Voilà. Ok. Merci beaucoup, colonel Ablai Y Touré. Ma flana aujourd'hui est Soumela Berthier. Soumela Berthier analyse do. Donc Soumela, faut le cas du monobloc k'a lase Shirfla Flebro ma. An b'a fɔ assalamu alaikum. Shirfla filɛbaga Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Chaîne a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka taa se aw ka président n'aw ka directeur ma. N ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. Maliden cɛman n'a musoman n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. Émission in filɛbaga Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ an ka foli ni tanuni b'a bɛɛ lajɛlen parce que je sais que dɔw bɛ heure caman ta minuit tɛmɛna yɔrɔ dɔw la 2 heures tɛmɛna yɔrɔ dɔw la an b'u bɛɛ sigilen bɛ k'u bɛ émission in kɔnɔ k'anw de b'a la bi tɛ l'émission sans tabou a bɛ kɛ dimanche o dimanche n b'a ye sans langue de bois a bɛ kɛ dimanche fɛn fɛn n b'a ye mɔgɔw b'a lajɛ heure minnu na donc an b'o foli belebeleba kɛ animateur yɛrɛ ma ni équipe technique fɛn fɛn bɛ yen an ka foli b'a bɛɛ su in na. Ok. N'o tɛmɛna ka bɔ yen n yakile k'a fɔ maa sabanan o kun ye jɔn ye o kun ye an balaka dɔ ye mun ye Ade Mayiga n'i ko Ade Mayiga ale ye Gatcha groupe Gatcha o présidenti ale kun kan ka ye kɛnɛ kan donc a yɛrɛ ka ban an bɛ dugawu kɛ vraiment a furucɛ ala ka bana y'a sɔrɔ ala k'a ban pewu donc Abubakar Traoré Enfré folikan jumɛn de bolo k'a lase Shirfla filɛbagaw ma. Bokile an bɛ foli bila an filɛbagaw ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na sabula i y'a fɔ cogoya min na kari o kari ni nin wagati sera an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an min ye fasojɔ kɛnɛ kan ka se ka malidenw kunnafoni jamana kunkanko kibaruya la. Ok Bokar n hakili la k'a fɔ vraiment merci beaucoup n bɛ repos la dɔɔni voilà vraiment bon voilà donc un bon travail nin ye baarakɛɲɔgɔn ye vraiment tu as fait un bon travail donc an b'i fo kosɛbɛ merci beaucoup bisu na mun ye kuma ye a babu bɛ mun kan. Bokile u b'a fɔ bamanankan na ko n'a fɔra i miiri o bɛ kɛlɛ bɛɛ ba fɔ musoko kɛlɛ. O tiɲɛ. Donc o la min ye bi kuma an bɛna kuma fɛn min ka sa o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati laban in na min ye groupe armés maaw ka ca an ka jamana kɔnɔna na kuma kɔni cayalen don o caman fɛ donc kuma minnu kɔnɔna na ni fɛn caman bɔra a ko kɔnɔna na an bɛna an da don o ko ninnu na déclaration laban minnu kɛra nin wagati laban in na u dɔw fɛ donc an bɛna an da don o de la ka se ka walawala jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. D'accord. Colonel Ablai Touré donc an b'a fɛ k'a dɔn i ka mouvement nin maliyɛnw de sigilen bɛ k'a ye k'a fɔ mouvement cayalen don nord la mais aw yɛrɛ a nana cogo di i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna. Bien yanni ka kuma n bɛ hakɛtɔ ɲini kɛ aw fɛ walasa ka tasi bila ka taa an ka cɛdenw minnu bɛ bin jamana in kun kɔrɔ don o don kɛrɛnkɛrɛnyala an ka faamaba n'o ye garde Amadou Diallo ye Amadou Seibou Diallo ye n'o binna 2012 le 25 mars 2012 n b'a hakɛtɔ ɲini aw fɛ an ka 1 minute de silence an k'o ɲini n b'a ɲini aw fɛ an k'o ta ka kɛ tasi bila ye ka ɲɛsin u ma. D'accord, ok, il n'y a pas de problème. Donc, Bokar, voilà. Donc, 1 minute de silence. Il y a une fois, c'est que vraiment, Djoroba Kumala Djamana nous connaît. Ok. Ok, merci bien. Okay. Merci. CMFPR2 est coordination ni mouvement
duuru wɔɔrɔ de sigilen b'a kɔnɔ a mouvement wɔɔrɔ in a fɔlɔ n'o ye mouvement in min ye farafin mouvement an ka farafin ni ko farafin mouvement min tɛ tamasɛki ye arabu tɛ k'a kɛ kɔrɔbɔrɔ bamanan kadɔ miyanka fɛn fɛn ye maliyɛn den ye u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ mouvement min ka bon ni mouvement bɛɛ a fɔlɔ o ye Gandaizo ye n'o créera en 2006 Gandaizo créera 2006 voilà ça comme si je l'ai dit la fois dernière sur le même plateau il y a fo ka tɛmɛ mouvement nun créera Gandako créera fo ka na se Gandaizo ma cogo min na maa min y'a créé o de ye Amadou Seibou Diallo ye ala ka hinɛ a la a tora a tɔko la an ma fɛn wɛrɛ ɲɛ jamana fɛ an ko fasoden min y'a yɛrɛ bin faso kun kɔrɔ qu'on le décore à titre posthume ça je l'ai toujours réclamé je continue toujours à le réclamer c'est une question de droit ka taa o la ka b'o la ka taa 2006 ma ka na se bi ma fo bi an filɛ nin yɔrɔ min na an bɛ taabolo kelen de kan n'o ye an faso ye parce que yɔrɔ wɛrɛ t'an ni Maliba in tɛ a ɲɛna an t'a dɔn a tiɲɛna an t'a dɔn comme je te le dis Gandaizo siya ko mouvement tɛ fasodenw bɛɛ ka kan a la ni min ko ko Mali i ta b'a la i nin yɔrɔ b'a la i sigida b'a la ka b'o la il y a MPR2 n'o ye tamasɛki fimanw ni an fɛ sinankunya la an b'a fɔ ma ko bɛlaw olu ka mouvement MPR2 c'est le mouvement de restauration pour la dignité Bella ale b'a la Gandakoy parce que Gandakoy 96 Gandakoy balé le Gandakoy a été rédigé en association maintenant association Gandakoy association olu segina kana fo ko no kulu fene ba armuta faso ko la mais récépissé de Boubolo c'est une association donc faso ko de do an yu faranga olu bana Mbajan be Mbajan fene ye halisa mouvement mi bɛlaw ni kɔrɔbɔrɔw ni kadɔw ni miyangaw de kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ k'o bɔ a la il y a ACRT fɛnɛ bɛ yen ensuite il y a BBH c'est purement Soray comme si on le dit en bamanan ko saya ka kusa ni malo ye o fɛnɛ sen b'a la donc ka fara ka mouvement fitinin wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ kɛ ka a dafa en réalité an b'a fɔ mouvement wɔɔrɔ parce que mouvement wɔɔrɔ in olu de bɛ ye mais mouvement fitinin dɔw bɛ yen kɛrɛda la minnu fɛnɛ bɛ dans la logique de la CMFPR2 bon CMFPR2 pourquoi CMFPR2 c'est une coordination dans laquelle quand a créera don min na mouvement bɛɛ de tun b'a kɔnɔ o y'a sɔrɔ mouvement minnu tun bɛ yen mouvement 4 de tun bɛ yen CMFPR2 bɛ créer CMFPR yɛrɛ bɛ créer don min na o kɛra waati min na mɔgɔw bɛ ka taa comme on appelle Burkina négociation fɔlɔ ninnu na les pré-négociations mɔgɔw tatɔ la parce que en ce moment MNLA de bɛ yen MNLA kɛlen de ye mouvement ye min tun bɛ yen ka fara an ka mouvement 4 in kan donc mouvement tɔ ninnu si ma créer maintenant mɔgɔw tatɔ la gouvernement ye invité mouvement invité ka taa an ko non wele que an ka tugu ɲɔgɔn kɔ indépendamment ka taa il faudrait que mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ an yɛrɛ dama dɔn an ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'an sigi ka kuma ka se ka mɔgɔ kelen ta min bɛ kuma farafinw bɛɛ tɔgɔ la o de na ni CMFPR2 in ye à l'aéroport et l'idée est venue de Kantao Kantao hakilina de don a y'a yira et effectivement les autres là u sɔnna u ko franchement nin ye hakilina ɲuman ye u taara n'o kan ye et c'était à partir de là-bas que arabu fana nana kana alliance kɛ n'anw ye parce que quand mɔgɔw taalen gouvernement ka délégation min taara à l'époque au début o y'a yira k'a fɔ ko non ko ani olu ma ani gouvernement ma kɛlɛ minnu ni gouvernement kɛlɛla olu bɛ olu de bɛn ka kuma n'u ye n tɛ kuma tigɛ n'a y'i ka kuma faamu sisan e bɛ nin bɛɛ fɔra nin kɛra coup d'état kɛra 2013 nin bɛɛ kɛra 2013 le pré-négociation min nana ni élection ye ni min ye IBK sigi fanga la o kɛra k'a sɔrɔ Jangunda de tun bɛ fanga la o kɛra k'a sɔrɔ Jangunda de tun bɛ fanga la an y'a faamu sisan donc o kɛlen maintenant
arabu y'a ye k'a fɔ ko olu bɛna to kɔfɛfɛn ye négociateur tɛ fɛ ka kuma n'olu ye donc directement Zahabi à l'époque a ko u ma ko a ye taa aw ni farafin minnu ye dugu in tigiw ye a ye taa aw n'u ka bɛn a la aw ka kɛ kelen ye walasa aw ka kumakan ka lamɛn donc automatiquement il y a eu une déclaration commune au Burkina là-bas à Ouaga ce jour-là qui a fait que tout de suite le médiateur était obligé k'a fɔ ko bon an ka ma segin ninnu ma an bɛ baara fu de la o y'a to u seginna ka na u ni MNLA tilalen kuma na an n'u y'a daminɛ depuis rencontres bɛ kɛ parallèlement fo ka na groupes bɛ sigi ɲɔgɔn kɔrɔ ka se ka fɔ ɲɔgɔnya kɛ min b'a to marifanw bɛ se ka bila a bɛ fɔ min ma ko cessez-le-feu yanni élection ka kɛ. C'est comme ça le mouvement, la coordination CMPR 2 a nacogo filɛ nin ye CMPR yɛrɛ maintenant taalen ɲɛfɛ kuma dɔw bɛ a fɔ man di dɛ mais i b'a dɔn CMPR tilacogo a kɛra comme an k'a fɔ bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye i n'a ka kan ne b'a fɔ i n'a man kan ne n'a ka kan o n'a ni mankan ye min y'a to ka négociation to sen na. Et à partir d'ici, ministère de Kounye assises de organiser mouvement de ɲɔgɔn cɛ walasa marifaw kan ka bila cogo min na min kan ka kɛ marifa bila cogo la marifa minnu kan ka bila olu ka se ka mɔgɔw ka se ka bɛn u kan cantonnement bɛ se ka kɛ cogo min na o ka se ka ɲɛfɔ Gao bɛɛ y'i sigi ka sɛbɛn bɔ Gao bɛɛ tɔgɔ la. Mouvement minnu bɛ Gao a société civile a fɛn fɛn bɛ yen k'u sigi ka kuma a ka sɛbɛn bɔ k'a fɔ ko bon an tɔgɔ la nin sɛbɛn in de bɛ taa a bɛ taa kalan o sɛbɛn in na mun de fɔra si j'ai une bonne mémoire a dɔn an y'a yira k'a fɔ ko 2000 reprise la mɔgɔ minnu tora dugu kɔnɔ u ka minɛnw parce que faso ko do kɛlɛkɛ minɛn minnu b'u bolo o y'u ta ka di sarasiw ma Mariam Sagara est là elle peut témoigner Didier Dako n'est pas mort a bɛ yan donc minɛn minnu dira papier kɛr'u la Barkani et Serval à l'époque o ye papier kɛ Fama ye papier kɛ donc an ko mɔgɔ minnu ka minɛnw dira ka ban deuxièmement na cantonnement na il faut que ka dɔn ko olu ka minɛnw labilala olu ka taa o kan ka taa cogo min na. An y'o de kɛ papier ka Gao bɛɛ ka na n'a ye maintenant à partir d'ici il s'est avéré que an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dɔw donna an ni ɲɔgɔn cɛ min nana ni farali ye min ko ma non aw kana sɔn Gao k'aw na ni papier min ye n'o kɛra an mɔgɔ tɛ ɲa parce que commerce ko b'a la donc o min kɛlen o yɔrɔ in na an dɔw minnu bɔra Gao yɛrɛ ka na délégation na u sera k'olu kun ɲagami olu wulila k'a kɛ mankan ye salle kɔnɔ. Pendant 3 jours, le général sénégalais qui s'occupait, qui était le chef adjoint de l'aménagement, a y'a ɲini mɔgɔw ka se ka sigi ka se ka kuma u ka se ka bɛn kelen kan a ma se ka ɲɛ sɔrɔ. Après les 3 jours maintenant ale de ye initiative ta ko maintenant aw minnu bɛ fan kelen fɛ minnu sɔnna ɲɔgɔn bolo a ye taa yan fɛ minnu ma sɔn a ye taa yan fɛ donc an minnu ko Gao ye min fɔ au nom de toute la communauté Songoï, de Lamzanga à Tombouctou en passant par Maneka jusqu'à Sévaré, en de Tougra Nyon ko ka CMPR 2. C'est comme ça nomination in nana tan choko de la. OK. Donc on nana a ke tanasi fly. 1 and 2. 1 and 2. OK. D'accord, amena si kana parce que faut que ɲɛfɔli ka kɛ parce que malien bɛɛ do sigin bɛɛ ka lajɛ vraiment groupe charlé no finalement mɔgɔ t'a dɔn jɔyɔrɔ mun b'a la a bɛ mun ni mun kɛra donc Boubacar kuma tɛ an bɛna Soumala Berté fan fɛ Soumala i yɛrɛ ɲɛfɔ an ye parce que réellement la analyse parce que an ye k'a fɔ comme a ye thème mun di k'a fɔ déclaration mun kɛ mais Soumala an ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen i ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ jamana nin kɔnɔ yan i bɛ se ka mun fɔ an ye. Alhamdulillah rabbil alamin. Monsieur Traoré, ouais. D'abord, avant d'être analyste ou être quoi que ce soit, secrétaire général d'un mouvement, Soumaïla est un militaire. C'est un militaire. Oui. Et je suis l'un des premiers éléments. J'ai fait partie des premiers éléments. Mali il y a avancé Tani Mouromounié. Pour que tout formé pour la lutte antiterroriste.
J'ai fait partie de ce groupe qui a été formé à l'école d'application des troupes spéciales de Biskra en Algérie. Frontière droit ne b'an ni Tamarasset cɛ o y'a sɔrɔ GIA ni FISI u b'u tan fila fili l'Algérie comme si les autorités avaient vu k'a fɔ nin fiɲɛ mun cilen filɛ Algérie a bɛ don anw bara. On avait envoyé un groupe de jeunes militaires ka t'u former pour la lutte antiterroriste. Le Mali avait pris le devant par rapport à cette situation. Ni n bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ n yɛrɛ kan i ka plateau kan o yɔrɔ n bɛ se k'o fɔ. Ganda ko nana créer ka anw to armée kɔnɔna la. Je crois bien colonel Cissé dɔ de ye Gana ko créé o Maïga si j'ai bonne mémoire. Mais Gana ko tilala kana ci mun fɛ Mali continuera o erreur kelen de kɔnɔ. Jusqu'à preuve du contraire, il était mouvement d'autodéfense dɔrɔn tɛ dɛ, mouvement rebelle tɛ, mouvement d'autodéfense tɛ, mouvement foyi tɛ Mali la k'i bɛ t'i tɛgɛ sigi a kan ko a bɛ kelenya dɔrɔn de la. Fɛn o fɛn mana créer a bɛ kɛ nafasɔrɔko ye, a tɛ bila bilen, a bɛ kɛ bolofara 10, 20, 30 ye. Autorités b'u ɲɛ tugu a bɛɛ kan. N'an y'a ta diinɛ la o, an taara politique la o, an taara nin nord ni centre problème in na. A tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye depuis y'a ɲini k'u bɛ Ganda ko ci. Paix à son âme à l'époque, Soumaïlou Boubé a invité le colonel du Ganda Koy à Bara. K'a kɛ a yɛrɛ Gawo k'a kɛ parenté yɛrɛ. Ça trouvait que Arbon Maïga était le maire de Gao, le député de Gao. Kana fɛnw kɛ Ganda Koy k'a yira cogo bɛɛ la bɛ ci, mais à l'époque ni a fɔra ɲɛna que c'était vraiment de tout sauf Konyarama parce que jalaw ɲina mɔgɔw la de. Bokele ni e kan ka wuli ka marifa ta i sigiyɔrɔ la ka a fɔ k'i bɛ jamana défend ou bien ko bin kɛra i kan k'i b'i yɛrɛ défend ko parce que jamana tɛ ka se ka na i défend bilen. Ni jamana yɛrɛ sɔnn'o ma o temps kɔnɔ ka tila ka na e la sigi k'i ɲininka k'i kan ka i bɛ fɛ mun de ka k'i ye jɔn b'i ban place ɲuman ma. Le seul qui a refusé ka taa Zabi ninnu na ka taa Ulmedu ninnu na, le seul qui a refusé c'est Yada Gali. Je l'ai gardé avec mon équipe à l'hippodrome. A den fɔlɔ Hamza a wolola k'an to k'a garder service la Alpha ka so kɛrɛfɛ hippodrome kɔnɔ. Il est le seul qui a refusé, mais comme c'est un stratège, il a profité des failles des autorités maliennes qui continuent jusqu'à preuve du contraire. Il profitera failli Nani Mounié, à quoi lui il veut créer son organisme pour le développement de sa ville natale qui est Kidal. Le gouvernement malien en son temps a mis les moyens à sa disposition. C'était Alpha. Le gouvernement malien a mis à sa disposition les moyens nécessaires. M. Traoré, bon Dougoubé, Dougotiki Canada, Dougotiki, gouverneur Canada, gouverneur d'eau. Ni Jamanabe Warde de Makata, Dougoula, Kata, Dougoudéon, Katouka, Gelea Ban, et de Ouka ambassadeur, et de Ouka président, et de Ouka Fembe. Il a eu sa notoriété, n'est pas qu'à Dougoudon, mais je sais bien, il a eu sa notoriété avec l'argent du peuple malien même, que les autorités lui ont donné. Koni, Amba Kono, mouvement Bebado, profit de Bakono. Le colonel ne dira pas le contraire. Mouvement Bebado, Luta ala Chili, Adasra Kumani Mao, Ko Nafasoroko, Odebato, Kobeta Donyogama, note Nambeka Kele Kunye, comme Mali Denkele, Mali Kele, Aklina Kele, Nambeka Kele Kunyoye. Nini e nana kan jɛra mun ka dugu bɛɛ tɔgɔ la Gao tɔgɔ la ou bien Tɔnbukutu ou bien Kucala tɔgɔ la k'o kɛ papier kan ka taa n'i ye e ye k'i fara ko non e ti sɔn a ma parce que i jɔra i ɲiyɔrɔ de la ɲiyɔrɔ ko dɔrɔn de don wa jamana ɲɛmɔgɔw mais sara hali minnu bɛ bi émission ye 100 langues de bois ni alu bi n'u ma tagabolo in yɛlɛma groupe in bɛ ka créer an bɛ nord ni centre la bi Mali fan wɛrɛw bɛ don a kɔnɔ forcément
Mali fan wɛrɛw bɛ don a kɔnɔ parce que a tɔ bɛ ka faamuya ka kɛ ni anw ma wuli ka mugu ni kisɛ ta anw sɛbɛ tɛ dɔn anw place tɛ dɔn Mali ko lajɛ bi ka sira dɔrɔn dilan ka t'i ko Sénégal 2 milliards par jour par semaine le ministre des Finances ou le Premier ministre à l'époque Boubou Cissé il a bien dit ka sira dɔrɔn dilan il a fallu ko dugudenw ka wuli ko camion tɛ tɛmɛ bilen mɔgɔw ka marchandise tɛ tɛmɛ bilen pour que sira dɔrɔn ka dilan ni jamana mun tagabolo kɛr'o ye erreur tɛ se ka ban jamana kɔnɔ D'accord. Premier point là mais mun fɔ ka d'a ka kuma kan n ka présentation kɔfɛ o ye nin ye. D'accord. Bakari kɔrɔfɔ tɛ nin ye o de kosɔn n ko bi su in na an ye wele bila u ma parce que nin ko nin a taara ka an bɛɛ bolo ta mais an b'a fɛ ka faamuyaliba de sɔrɔ nin ko nin yɛrɛ mun yɛrɛ don qu'est-ce qui se passe donc an bɛ kuma di ma. Ok mon colonel n bɛ taa e fan fɛ Toure n'i ye jateminɛ kɛ an ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnla kɔrɔnfɛla in de la aw ka yɔrɔ fanfɛla la groupe armée ka ca yen nɔ maa caman kɔni marifa ta k'i kɛ groupe ye kun jumɛn la mun de y'aw bila marifa ta yɛrɛ la de. Bien ne ɲininkali ye ɲininkali bɛlɛbɛlɛ mais ɲininkali dumanba parce que nin bɛna to maliyɛnw bɛna faamuyali kɛ comme je l'ai dit mon collègue Berthe a b'a dɔn ni faso dɛsɛra a bɛ na ni ko caman ye jamana kɔnɔ rébellion de kɛra 90 je me rappelle hein? En 90 la première attaque c'était Meneka. Le seul escapé de Meneka c'est mon père ne fa dɔgɔkɛ fa kelen ba kelen a filɛ nin Kandegari là il est à la retraite il est parti à la retraite étant chef il est de la promotion 77 Attends. Hassan Touré. Vous avez compris? J'ai quitté chez lui à la veille de l'attaque. Bamanakana. Ne bɔra ale fɛ yen ale de tun bɛ ka kalan kɛ a fɛ yen école la ne bɔra a fɛ yen sufɛ avec la famille de commandant Tchokare à l'époque commandant Tchokare de tun bɛ yen o muso de tun ye dɔnnikɛlaba ye ale de ko muso de k'a ma ko an tɛ si yan bi et effectivement a su bɛɛ ba di ka camion kelen de tun bɛ Meneka a y'a ka minɛn a y'a ka denbaya cɛ ka k'a kɔnɔ ne fancinin ko ne ka tugu bɔ ka taa ne nacogo filɛ nin ye Gawo an sira ka boli ka na dɔn Gawo 4h du matin 4h 5h le surlendemain a fɔra an ɲɛna k'an bɔra sufɛ à 4h du matin Gawo Meneka attaquera. À l'époque c'était le temps de Moussa Traoré. Moussa ye kɛlɛ kɛ a ye kɛlɛkɛdenw bɛ Mali bolo sarasiw bɛ Mali bolo kɛlɛkɛminɛn bɛ yan kɛlɛ kɛra mais an nana ye politique nana sen don a kɔrɔ politique kelen ka sen don a kɔrɔ a yirala k'a fɔ ko sisan il faudrait que à l'époque je reviens sur votre truc Ablaye Ahmad à l'époque il était capitaine de l'armée de l'air hein Ablaye Ahmad de Gandakoy Ablaye Ahmad Hamar le capitaine Ablaye Ahmad Hamar de Gandakoy le caporal-chef Ablaye Baraji de l'armée de l'air caporal Amadou Cheibou Diallo et Sidibé. Voici ceux qui ont pris l'initiative. Nous avons des initiatives que nous avons eu Koujo, que anga dugu de Bessege. Effectivement parce que si vous nous beka fara chokotala dans l'ordre et dans les deux ordres. Donc il faudrait que anga autodéfense créer kaseka ou défendre. Ganda ko créer choko flénier. Donc ça c'est la toute premier mouvement qui a été créé. Au Benani, à l'époque, mouvement fait tomber, nos rebelles mouvement, avec un MFIA kelende. MFIA il a éclaté ça. FPLA bolo là, MPLA bolo là, Arla bolo là, ani MFIA ere tora anola arabu tora ni MFIA no kunye zabi ka mouvement. Donc Gandakoy avec l'armée était seul face. Gandakoy n'allait Gao domina ka base sigi. Les 12 fondateurs de Gandakoy, le plus jeune à l'époque, Ibrahim Issa Diallo, c'est lui actuellement qui est le chef d'état-major général de la CMFPR2. Il était le plus jeune parmi les 12 fondateurs de Gandakoy. À Massa. À l'heure où je te parle, il écoute. À la garde corps de Boara Kawele Sang. Vous avez compris? Au Kélé,
comme je l'ai dit, kɛlɛ kɛra a waati u tun b'a fɔ ko les éléments de Gandoko ko u tɛ ye la ko c'est des commandos invisibles. Da aw yɛrɛ don da wɛrɛ la. Non an b'o da. A kɛwale. Kɛwale de nana n'a ye. C'est comme bɔra k'a dɔ fɔ yan o don ka na se yɔrɔ dɔ la Musa minɛnen kɔfɛ Gandoko créera parce que tubabu de na n'u ka rébellion ye olu fɛnɛ de Musa minɛ parce que ni Musa ma minɛ u mɔgɔ tɛ n'a ɲa sinon an bɛ nin bɛɛ la Azawadi ko in c'est un esprit ça veut dire que c'est une peuple une république fantôme nous les nordistes on ne sait même pas d'où ça vient et min ye minorité e bɛ se ka wuli don dɔ ko ka jamana tila ka i ni yɔrɔ di ma wa ni Azawadi créera je vous le jure que demain jamana tɔ min bɛ to a bɛ tila parce que à ce moment Azawadi bɛ créer dɔw fɛnɛ bɛ wuli comme tu l'as dit k'a fɔ ko u ka jamana d'u ma et nous qui sommes la majorité nous on va créer la république sociale libère c'est pour vous dire que an bɛ taa dɔɔni dɔɔni an bɛ se o n'Ala sɔnna parce que nin bɛɛ bɛ ka kɛ an m'an kun bɔ fɔlɔ an bɛ fasɔdɔnya kɔnɔna de la donc quand Gandoko a été créé mɔgɔ minnu ye Gandoko créé n b'a fɛ ka segin ka na colonel ka kuma ma parce que fɛn dɔw kɛra jamana in kɔnɔ c'est des erreurs qui ont été faites comme tu l'as dit olu de bɛ k'an rattraper bi cantonnement kɛlen 95 ka don 96 kɔnɔ il y a eu flamme de paix ko kɛlɛ banna kɛlɛ bannen mun de kɛra commission d'intégration min bɔra ka taa n'i y'a ye bibi in na ko gɛlɛya yɛrɛ o de nana n'a ye commission d'intégration min taara commission d'intégration ko aw Gandako in mɔgɔw aw ka na yan fɛ rebelle aw ka na yan fɛ aw rebelle aw de façon de kɛlɛla aw mɔgɔ bɛ min na a bɛ d'aw ma u b'i wele ka na gradi bɛ lɛfɛ kɔnɔ je veux le dire gradi bɛ lɛfɛ kɔnɔ a bɛ d'i ma lɛfɛ kɔnɔ i b'a lajɛ k'i ta ta Corps min ka di ye lɛfɛ kɔnɔ C'était toujours au temps d'Alpha, hein? c'était au temps d'Alpha. Ok, d'accord. Alpha Ibeka était son premier ministre. D'accord, ok, voilà. Au kelen maintenant an minnu ye Gandako kɛ minnu ye kɛlɛ in kɛ mun de fɔra ɲɛna Da aw de kun ye rebelle kunbɛn. voilà mun de fɔra ɲɛna a fɔra ɲɛna ko non aw ye fasodenw ye aw ye faso teriw ye faso jamana de b'a lajɛ ni min gouvernement de b'a lajɛ ka fɛn dɔ k'aw ye maintenant gouvernement bɛ se ka min k'aw ye mɔgɔ minnu bɛ se ka taa olu bɛ taa recrutement spécial la kuma lamɛn de o don n y'a fɔ ko plateau ka yan n ko ni faso yɛrɛ c'est à dire que faso min ye jamanadenw bɛɛ fa ye n'a ma tile jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a kasara sini a ta de don o de nana ni mouvement caman ba in bɛɛ ye parce que an nana faamu k'a fɔ ko waati dɔ bɛ na se jamana in bɛ taa taabolo min kan n'an fana ma table gosi hali an tɛ rebelle an tɛ marifa ta an ni ɲɔgɔn kama mais n'an ma table gosi a tɛ ɲa o de nana ni mouvement cayarili ye o de nana ni tilen caman ye o bɛɛ kɔfɛ deuxième remarque min kɛra 96 comme je le dis mouvement tila la ninnu y'u ka mouvement tila Gandako tora a kɛlɛ mais mouvement tilalen Arla y'a ka quota sɔrɔ FPLA y'a ka quota sɔrɔ MPLA y'a ka quota sɔrɔ MFA y'a ka quota sɔrɔ olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan e k'o jateminɛ ka n'a kɛ waati dɔ la an ka armée nationale a bɛɛ kun ye bilenman ye a fɔ man di mais il faut que an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna i y'a faamu jamana gɛlɛya fɔlɔ bɔra nin de kɔnɔna na. Ok. Bah, c'était. J'ai pas fini maintenant. Je veux juste ajouter une petite partie. Après tout ça là, jamana min ye nin kɛ n'aw y'a ye Mohamed Jeri taara MNLA la a jɛɲɛ ko tɛ dɛ mais 96 kuma min fɔra nin ye a don a ko commission d'intégration ma ko à la prochaine rébellion on serait choisi de notre camp ko rébellion wɛrɛ n'o nana an b'a dɔn kan ka taa yɔrɔ min na walasa an ka se ka an ka nafa sɔrɔ. Bakary Diop, Mohamed Jeri, paix à son âme. Paix à son âme. C'est lui qui a signé les accords au nom de la SEMA. Oui. Allez, l'accord d'Alger là. L'accord d'Alger, c'est un combattant de Gandako. C'est un combattant de Gandako. Où il y a de yato, rébellion huilée. À Tarala. À Taraïmenela. À Taraïmenela. Et comment la main? Quand les revenants de la Libye sont venus,
a eu qu'à réunion participer. Il était en contact permanent avec Soumaïl Boubépé à son âme. Amadeli a fait un tara. Domine a ben atanate sur le téléphone d'Ablé. Ananaya. Parce qu'il était utilisé comme un agent de renseignement. Ananaya, Soumaïl a la condition bella. Tara, tu nous donnes des informations nécessaires. A Boira en Kata, de pas Jigina Gao, a Yaga Pessi Fale. Ah oh, il est professeur d'anglais. C'est un ex-combattant qui part se retrouver dans l'enseignement comme ex-combattant. Atachoko Flenia, mais Malion Yake, comme si ni Fosso Djugado. Mais Fosso Djugate, Dimi Mindorala, a comme il fait qu'on Dimi Debo. Folotala. Mais il n'a pas dirigé le pays. Aïe, je m'en marau. Parce que n'a commis, gouvernement de Tougaka Sarako. On va voir. Ok là. Bon, nous sommes ni jamana ni façon yere gouvernement yere nana kana ni ke wale oke façon deuna abena ni clair de façon deuna yongo cho. Ok. Bah c'était donc avec classe ngani ma bato Ismaël Bert meta e fa la men ngali mike elasano. Iga kuma konna na ya yira ka fo ko façon flila isra chama fe ko bere nani ni est-ce que bisi dado dola fili nunu dola ni ba to jamana kono do se ga famia chuga menanga na doni nyo wore kono. I ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Fili dɔ bɔra k'a fɔ colonel fɛ sisan mais n bɛ dɔ fara kan. Flamme de la paix signalen ni John Jerry Rawlings ninnu nana ka taa flamme de la paix kɛ k'a ban. A yirala k'a fɔ minnu tun ye kɛlɛbolo ta Mali kama revendication dɔw tun b'u bolo. O revendication ninnu c'est que fɔ de kɛra k'a fɔ nin bɛ se ka taa nin bɛ se ka kɛ nin bɛ se ka kɛ pour que kɛlɛ in a ka ban. O de fɔra malidenw ye mais n'i ye ko plus profond lajɛ a kɛra de kɛlɛ in bɛ se ka mada a b'aw mankun ne ka temps kɔnɔ janni ne ka bɔ yen. A ka ban o ni a k'aw mankun janni ne ka taga. Olu tɛ kelen yɛrɛ. U y'u mankun fo ka taa fɔ Alpha ka mandat banna. I bɛ jateminɛ bɛɛ kɛ ka na ne ye maliden ye komi e. I b'a jateminɛ n'a bɛna fɔ ko élection ko kuma bɛna fɔ Mali kɔnɔ mouvement bɛɛ bɛ wulili daminɛ a wagati parce que bɛɛ b'a dɔn ni man épaule bɔ sisan muscle bɔ ni fanga kura min bɛna sigi n'o sigira a laban an tɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ. Jeri ninnu tagali o yadu ninnu o a bɛɛ bɛ an ka mauvaise gouvernants ka mauvaise négociation de kɔnɔ. Hey, négociation ninnu bɛɛ kɛra jamanadenw de contre la. Cogo jumɛn? Jamanadenw contre la mun na n'a fɔra e ɲɛna ko kɛlɛ bɛ kɔrɔn fɛ bi i bɛ ɲininkali kɛ mun kɛlɛ bɛ kɔrɔn fɛ. Kɔrɔn fɛ mɔgɔw wulila kɛlɛ la mun kama. D'autres ont dit dans les antennes, dans les chaînes, que Koronfela oublié l'endo. Ko ɲinɛ kelen do kɔ. Ko ɲinɛ kelen do kɔ. Ale Koronfɛ mɔgɔ yɛrɛ a b'a dɔn. Région tɛ Mali la dɛmɛ bɛ taa région min na ka tɛmɛ Mali Koronfɛla kan. Mais dɛmɛ tagatɔ la dɛmɛ mun dira colonel Youssouf Touré ma k'o ka taga n'a ye. O ni jamana taara ni dɛmɛ min o tɛ dɛmɛ suguya kelen dɛ. Dɛmɛ nin kun bɛ di mɔgɔw de ma k'olu fabriquer jamana yɛrɛ contrôle la. Ni dɛmɛ bɛ di e ma ni a bɛ taa jamanadenw tɔgɔ la ko développement tɛ nord la an bɛ nin kuma in bɛɛ la e ɲɛ b'a mouvement jumɛn na a tɛ CFM RP2 la a tɛ MLA la a groupe foyi tɛ a tɛ SEMA la mun y'a f'i ɲɛna ko mankan daminɛ ni sisan cɛ k'ale y'a fɔ k'ale ta bɛ projet de kama ko ka na ni projet de ye dugudenw ka bɔ u ka baara kɛ. Hali n'i bɛ 13 ans na n'i sera 18 ans ma bi i t'o sɔrɔ dɛ i bɛ mouvement in dɔ ɲini i bɛ don a kɔnɔ o de y'i bɔda ye baara fɛn o fɛn ye source de développement ye et même ils veulent pas ça déjà parce que ils trouvent que gouvernement de kan ka na kɛ gouvernement bɛ bɔ voie minnu fɛ c'est des voies illégales u bɛ bɔ ni mɔgɔ dɔw de mɔgɔ dɔw ye parce que Mali ko tɔ bɛ ɲini ka na ko ye a bɛ ka bɔ nord la ka na hali centre la n y'a fɔ plateau in kan yan nɔ n ko bi iri bɛ mɔgɔw sigila k'u kɛ ɲɛmɔgɔw ye
ka tɔgɔw d'u ma ka placew d'u ma hali n'a qualité t'u la mouvement ninnu créeli n'a cayali a tɛ ko Nord ka développer dɛ le colonel dira pas le contraire a tɛ ko Nord ka développer a tɛ ko Nord ka bɔ nin fɛn in kɔnɔ fana ko nana négliger ten fo kana ko bi fo centre kɔnɔ parce que tout le monde sait aujourd'hui que on a été face à la faiblesse ɲɛmɔgɔw ka jamana gérer cogo jugu fɛ jamanadenw taru yɛrɛ sɔrɔ dingɛ dɔ kɔnɔ ne ni e n'an tɛ jamu kelen ye ni kɔrɔbɔrɔ jamu b'ale la bamanan jamu bɛ na ou bien senufo ye ne Berete jamu bɛ ne la a bɛ kɛ komi an ka kɛ komi an ye maliden suguya fila ye dɔw yɛrɛ b'u disi gosi ko parce que sudisiw tɛ anw nordisiw jate mais c'est faux et archi faux siyaw bɛ Mali kɔnɔ a nord mɔgɔw t'ulu ye dɛ olu b'a ɲini olu yɛrɛ ka furu ɲɔgɔn ma olu tɛ nordisi ye o est-ce que jogalamɛw bɛ balima furu k'u ni ɲɔgɔn cɛ marakaw b'a k'u ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que o b'a yira k'a fɔ qu'ils sont pas maliens k'u faralen don ka bɔ maliden tɔw la wa donc ne tɛ se ka taa jamuko ninnu ta k'o de b'a fɔ ko anw bannen don nordisiw la mais état de ye erreur kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ san 30 in kɔnɔna la o spécialiste si ma bɔ analyse si ma na a bɛ fɔla bi tubabuw ka fɛn créelen don tubabuw ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ta ka taa accord fɛn fɛn la n'a continue fɔra malidenw yɛrɛ kalanni ni kalanbali i b'i da i bɛ kasi fɛn minnu b'a kɔnɔ n'a fɔra mais jamanadenw consultera jumɛn na a si tɛ yen an sigilen de bɛ to jamana kɔnɔ a bɛna fɔ délégation taara ni accord kɛra sisan ne ni e bɔkelen bɛn'a kan n bɛ na chaîne na nɔ 20h n bɛ émission kɛ n bɛ sara 2000 an ye papier kɛ contrat bɛɛ kɛra k'a signer ka seere bɔ a la fɔ aw colonel ni e bɛɛ ka kɛ seere ye e ta b'i bolo ne ta bɛ n bolo seerew ta b'u bolo wari sara kuma sera e ko ne ma ko non ko tiɲɛ na ko i jɔ n ka dudenw wele an ka kuma fɔ a ko la parce que n ka dudenw ma sɔn o de bɛ ka kɛ malidenw na ko in kɔnɔ kuma bɛɛ ils vont aller signer pour que k'u place matarafa mais u bɛ tila ka jamanadenw de bila sisan ka kule kɛ k'a fɔ nordisiw de bɛ ka nin imposer ko f'ulu ka kɛ nin ye alors c'est aw de taara aw b'a dɔn a tɛ ɲa jamana tɛ jɔ nkalon kan o hey i ka émission ne bɛna sans langue de bois ni n tɛ se ka tiɲɛ fɔ ka na ne wele n tɛ na oui tout ce que je vais dire j'assume parce que n b'a dɔn n bɛ mun fɔ a preuve bɛ n bolo ni négociation bɛ kɛ n'aw ma jamanadenw don a la k'aw bɛ ka taa jamanadenw de représenter ni maa maa bɛ Mali dɔn ni maa maa ye accord ta k'a kalan fo ka diɲɛ wuli ninnu tɛ se k'a fɔ ko mouvement ninnu tɛ se k'a fɔ ko ka n dabila SEMA tɛ se plateforme tɛ se MLA tɛ se u tɛ se k'a fɔ ko k'a dabila parce que jamana tilala ka ban o papier kan ko banna o. ah mais Berete ko banna papier kan ko bannen don oui parce que o de taara kɛ n'u ye accord d'Alger la un peuple un but Mali indivisible a bɛɛ fɔra mais dans le fond président intérimaire o bɛ taa dépend na a ka dugu yɛrɛ kɔnɔ il n'a pas de compte à rendre dans un pays pauvre comme le Mali administration bɛ taga kɛ cellule 6 ye région kelen kɔnɔna la gouverneur bɛ yen commandant bɛ yen préfet bɛ yen président intérimaire bɛ yen les chefs coutumiers la nin bɛɛ ka sariya bɛ dugu kelen kɔnɔ nin bɛɛ ta bɛ sara nin bɛɛ ta bɛ lamɛn dugudenw bɛ min dugudenw place bɛ min dugu yɛrɛ bɛ min c'est la loi du plus fort dans cette histoire. D'accord. Ok. Boubacar, vraiment Bissouna Baro, c'est très important. Mais colonel, comme du côté, vu Berthier Moufo, donc accord n'y répond. Donc maintenant, Moubou Forani, il y a la Eka là quoi. Tiens, nous bien Moudou. Bien, Yanninga Kuma, Berthier, vous m'excusez, mais
il y a nordiste. Moi, je suis nordiste, je suis fier d'être nordiste. Je suis Songwe. Je suis nordiste. Ma communauté n'a jamais pris les armes contre le Tamanien. On a toujours été. C'est parce qu'à cause de nous. Sinon, je veux que ce mot-là. Aïto ka corriger. Le mot nordiste là. Non, c'est pas. Quand tu dis nordiste. Non, c'est pas mon mot. Mais non, c'est pas les gens. C'est les nordistes même qui disent dans leurs revendications que le Nord a été oublié. Non. Mais après, vous avez fait quoi? Je viens à Irak. Soyons ambiguement forts. Quand il a dit là, bien, est-ce qu'il a eu Marfa dans Malikama? Non. Merci. Donc, c'est tellement... Non, mais quand tu dis nordiste... J'arrive. Non, je veux que Angano Fambani, Ama Marfata, Yafama, Moué Marfata, c'est eux qui ont parlé de ça. Yafam, c'est ça. Je crois bien que non, maintenant on s'est bien compris, mais comme nous, Mamagla, c'est la femme. Ok. D'accord. D'abord, vous m'excusez, Berthe, tu m'excuses. Pour te dire, Berthe, tu sais que moi, ma première fille, sa maman, elle est Bambara, elle est Djara, de Koulikoro. Sa grand-mère maternelle est de Tombouctou. Ok. Pour vous dire que chez nous, en Koroborola, Amadelika Arasukoke Musokola. Ok. Tcheko ni Musoko, non. D'accord. Je m'excuse du terme, nous faisons quand on fait une fois. Amadeliga Koroboro Musofru. D'accord. Voilà. D'accord. On a de passer bien concentré. Par rapport à l'accord dont il a dit, ce qui est sûr, l'accord nous, Bolo de Beke Koussebe. Je suis entièrement d'accord, Nakoko, Morobe Toussi, Kakuma, Akoroka, Jamana Donte Yininga. Je suis entièrement d'accord. Par exemple, en fait, l'accord nous connaissons. Accord Kera. Faso jamana do manyininga assemblée manyininga quelque part sinon on peut faire ben yininga parce que be hakna yininga kata mais halni barama keno e be hakna tara accord konna na c'est vrai gele chama ba de bala a gele folo e yebo d'accord là mo be pas okuna accord gele a be bo ro de la o joroj may oye commission munu criera accord ya maria de commission munu criera par exemple ni cet instant. Quand tu prends le CTS, CTS, oui. CTS, c'est la commission de sécurité. La commission, voilà. Et aux commissions, il y a commission d'État. Accord co. Dans l'accord, à fort accord, le groupe est gouvernement est gouvernement, à l'aide de gouvernement, à l'aide de façon, à l'aide de façon. Nous avons aller de dos. A fait béaler. Et aller mana woro soro. Amana woro soro. Hein? Si le gouvernement veut que baramike, ni anga woro flying for la nyon kan kanja. Ok, tanfly. Ah, tanfla. Atabi se ganyawa. Bon, gelia follow gelia ba me accord là. Aben yoro indela. Wo kele. Flana emi. Ibado Mali autorité. C'est-à-dire que je ne suis pas mal de mindo quoi. Ni aye goloblement yedron abe paniqué ni accord neta mouvement jolde accord ne signé signature il y a deux mouvements ni accord signé ou comme mouvement tola deux seulement deux mouvements seulement le CPA comment la madame CPA et le CMFPR 2 nous fladrons accord signé ou comme mouvement tola avec toute la dignité. Kafoko, ni Djamana te fait un antala. Oui, mouvement fladrondi. CPA. CPA, ça c'est Mohamed Agusman. Lui, il a. Ok. Abora Emenela de là. D'accord, ok, à femme. Abora Emenela de là. Il y a vraiment. Parce qu'il faut faire Mali au don. Maintenant, les autres là. Ni Koko plateforme Gatia hein? Et Ganda Koyo, c'est-à-dire, c'est le père 1, oui, mouvement de Farafara Léonka, ou le cas c'est le père 1. Ou l'autre là, au mouvement nous peut faire Léonka, mon quel est le seigneur.
est-ce que le kuma la ko bala c'est-à-dire Gachia o ganda ko ni se pere bi beto la mo kelen de signera hein no e maître Haruna Touré est-ce que le kuma la c'est ma tola c'est ma ka mouvement nous baminu ba kono mo fla de signera quel est MNLA c'est pour vous dire parce que comme je l'ai dit fin do be amu fo jogo nyana kiye amamu tukago ba kadi MNLA signera Mohamed Djeri signera MNLA de Togola Sidati ou Sidati paie à son âme ou Fla Bessara Alex signera MAA Togola les autres mouvements là Dieu signera ou le Togola ou le signature mais puisqu'on a un gouvernement minti barake ni knye mandimi a wakati la amo accord signalé ko kuma de là mais halibi amaka tama woro kele ko nana parce que tant que le ministre de la réconciliation ni ko bayere tant que ma akuru naje ka sigi kana bek ta ika signature ma atenya parce que mun nana ke signature ni fon bekelen ko ni fon beke aforo ko mouvement meno signera les faut que les mouvements signataires de l'accord on était fois mais parmi les mouvements signataires là les deux principaux mouvements wati do beke gouvernement be ayrenyan ninoko aba faut que non aw ka ke semi aw ka ke inclusivité mais on n'a pas même et pourtant c'est des signataires de l'accord donc pour vous dire que erreur min beka ke a paix gouvernement de Noé d'accord abo kelen de la halibi je vais vous dire lors de rencontres de haut niveau récemment comment Tchaman Fora il y a eu déjà le premier jour ils ont claqué la porte des signataires de l'accord qui ont claqué la porte Mouna Kewaleo je pense que un gouvernement et Djamana Faye ministry tu n'as rien à voir avec les mouvements armés Kafoko tu vas te kata idado uluka kumala da mouvement ka konena kuma ika foitala nimi foyena mouvement inana nini bon anta angota yulu tata ni nanata tata iku fara nyonka ika laje minga ngaka nimi manga mais ni mo kedron ibe fili de kono halibi en fleur de romena au niveau de la réconciliation au flipé tant que au fli amaba kono d'accord. Il y avait Korofola. Je pense que réellement là, le débat est très très intéressant. Mais moi, je vais mo damanita ya fama kuma be forani parce que wati dorana débat daile ame wati ni di téléphone ci la ma mais ama ni téléphone ci la fait bishuna babu be muka nido anga kuma duka donc ni ngali be mu fait ame seka afo ya fama donc ame mo damanita et puis question wore be amena siga kanka tengo ala ya fama parce que ça là voilà question voilà parce que ama avec un téléphone ci la mo demani soro non maintenant ningal baba rebe mu ire kane mo be concerne amena o ningala donc mo ba ko wa voilà ok allô Silsila TV doa allô Anshu ah c'est moi Bedi Kawele Gaboni Kangaba ok Kangaba d'accord Ningali Boloa Ningali Boloa bon Franca ni Bene Bolo ani Ningali Do par rapport au colonel Pamphel en réalité, les Nord-Sud sont raison. En réalité, Nord-Sud, c'est au bout de faire à jeter, mais entretien, il y a ça fait des millions de millions. Mais même moment, de la même titre de l'orami. À même moment, de la Alicalante, c'est la vous deux kalan école sobola ou deux là-bas pratique mana ka warla ingénieur il a voulu favoriser
fasoden tɔw kan minnu bɛ bon ta olu tila ka favoriser olu kan. An musomanw b'an yɛrɛ ye est ce que an yɛrɛ ye malien ye wa? D'accord, ok. An minnu ma kalan an b'an yɛrɛ ye est ce que an ye malien ye wa? An ka mɔgɔ bɛ kalan u ka den ka kalan dabila parce que ni kalan na baara tɛ sɔrɔ k'a kɛ. Awɔ. Bon vraiment nin merci la son raison parce que jamana in kɔnɔ an ka cɛ jɛ kɔ tuguni i t'a ye ni misikili bɔ. D'accord. Ni misikili bɔ i tɛ fanga sɔrɔ. Ah d'accord, ok. An ka cɛ jɛ k'a fɔ i t'a ye jamana in mɔgɔ ni misikili sigi la c'est pas vrai. Donc les Nordiques sont raison, mille sont raison, mille fois. Ok. D'accord, vraiment, Bakar Koumate. Mon rebe ambo tkita. Allô? Allô, oui. Ouais, Ancho. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Kawole Kabomi? Kamole Kabo Sirakoro. Oui, d'accord, ok. Nafana Keitaro. D'accord, Keita, Ningali Bolowa? Awa. Ningali Bolowa, je suis colonel ma. Awo? Colonel. Akoui bila ha? Ouais. Ça va? Hier, manga ay mouvement ba de mun trop tanto. Awo? Allô, Abdoubena? Wa akoui bila kuma? Non, laisse fula. Awo, ay mouvement chama mun trop tanto. Aha. Mouvement ni yelma ala nga mari autorité ni yere mouvement ndo wa. Aha. Ok. D'accord, ouais, tu vas répondre. Ok. Allô? Allô? Oui, akoui bila aya femme. Aya famia. Aya ko yelma kaga yelma mari autorité be mouvement ndo wa. Ale mouvement mun to fo emenena mun kere la ko na la ni benga uni fe chama shi la anu mo che. Awo. D'accord, avec le Djabi. Alors voilà, ok, d'accord. J'espère que tu as bien compris. Voilà, d'accord, il va aller Djabi. Mon rêve à Motkita. Allô? Ah. Allô, Ancho? Allô, Ancho? Ah, c'est moi, mais depuis quand on t'a conseillé? Ouais, lui, comment c'est ma mi-femme, quoi, c'est colonel. Ah, colonel, parce que voilà, on n'entend rien là. Il y a fait moi. On dit qu'il n'a qu'à parler fort. Avec moi, quoi, c'est bien mi-femme. Voilà, d'abord, il y a un guitare. Ni moi, bête fort, tu es beaucoup mal dit. Qu'il faut un mi-femme, quoi, c'est bien. Allô? Allô, ah, c'est moi, Béni. Ah, ouais, il dit quand on t'a quoi, c'est bien. Ah, mais d'accord, d'accord, c'est là. Ah, ouais, d'abord, d'accord, ok. Ah, non. Ah. Ne me le fait. Ah bon? Ah, il t'a appelé comme ce goût. D'accord, Afamera. Appelé comme ce goût. Afamera comme ce goût, exactement. Voilà. Non, ne m'a fait comme il faut de l'envoi. Ah bon? Allah ka jamana ni dɛmɛ. Ami. Ah, bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen fo. Ami, a y'a laminɛ. Parce que hadamaden mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye quoi. N bɛ min ɲini dɔrɔn Ala ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ, Ala k'u fanga sigi jamana nin kɔrɔ. Ami. Ala k'u kasi. Ami. Fila tɛ ne fɛ o kɔ quoi, a ye bɛɛ ni ci. Ok, vraiment, merci beaucoup. Tu fais d'abord. Ami, d'abord, bɛɛ fo i tɔgɔ la. Merci beaucoup. An bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta. Allô? Ancho. Ah, c'est moi, Béni. Kawole Kabomi? Ah? Kawole Kabo Nafola mon commune. Ok, d'accord. Il y a un bibelot. Non, colonel. Ok, d'accord. Vous m'allez mouvement pas nous trop photo. Ah ouais? Mon nez est de comment aller de terrain. Ah ouais?
mais Mali bɛ se ka mun de kɛ sisan pour que an ka se ka bɔ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ ne mako tun bɛ a k'o hakilina di Malidenw ma vraiment bi émission in a diyara n ye kojugu. Très bien a bɛ n'o di a kɔfɛ a bɛ na solution merci tu prends ça hein. Ok d'accord une très belle question o tɛ d'accord a bɛ nin jaabi ok an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta allo. Allo. An ni su. Allo. Allo an ni su. Allo. Ne tulo b'e la o an ni su. Awa somɔgɔw. Wa k'an wele ka bɔ min. Bon. Allo. Ouais an tulo b'i la n ko k'an wele ka bɔ min ou bien kuma. Koraze. Ok d'accord an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta. Ale ka nɛgɛjuru ma na. Voilà ale b'a. Allo. Ouais an ni su. Bon Nos je pense que an b'a lajɛ an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tuguni voilà dɔ b'an kɔ wa. Ok d'accord an ni su. Ani su somɔgɔw. Wa kɛlɛ i yɛrɛ don. Ɲɔgɔnna Tarawele. Ah k'an wele ka bɔ Ka bɔ Kucala. Kucala. Awɔ. Ok d'accord ɲininkali bɛ yen wa. A ɲininkali bɛ ka ɲɛsin gosi. Colonel ma. Awɔ ayi. Dɔnni Berthe. Wala ale. D'accord Sumala Berthe ok. Wala a ye kuma min kuma bɛ ka an bɔra Niger fɔ Mali la yan. An bɔra Niger fɔ Mali la yan an mɔgɔ nin ɲɛ an bɛ filɛ wari in ɲɛ quoi. Bon non an tɛ foyi faamuyara hein. N'an bɔra Niger fɔ Mali la yan mɔgɔ min bɛ an b'a yɛrɛ u bɛ wari d'u ma an tɛ wari yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn. Hali ni ka baara min an t'a kɛ an t'a yɛrɛ. Voilà. Non, on n'a rien compris. K'ale bɔra Algérie kana fɔ Mali la nɔ donc ko. Voilà. Kuma dɔn i bɛ kuma an bɛ ɲɔgɔn faamu quoi. Ok ah. D'accord ok allo. An ni su. Bokele salam aleykum. Walekum salam somɔgɔw bɛ di. I ka kɛnɛ. An b'a dɔn k'an wele ka bɔ min. Alhamdulillah ba. Awa. N b'a ni su. Awa an tulo b'i la. A bɔ Gabon. Gabon ok d'accord. Gabon. Awa an y'a faamu. Voilà n ko dɔ yɛrɛ tɛ dɔrɔn ka bɔ ka foli k'aw ye. Awɔ. K'a fɔ an ɲɛnɛ Mali ko in bɛ niveau min na. Awɔ. Ko caman bɛ yen min de dogolen don mɔgɔw la quoi. Siga tɛ nin na. Idrissa min sigilen filɛ nin ye ne yɛrɛ ye mouvement in a mɔgɔ kɔrɔ dɔ di. Le colonel. Oui. Moi j'ai été au mouvement à Soufroulaye. Gandaïzo de Soufroulaye. J'ai été là-bas. Voilà. Donc an bɛ min fɔ c'est-à-dire ko in a janfa de caya la ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de ɲɔgɔn janfa ka ɲɔgɔn janfa an ka sɔrɔ ka an yɛrɛ ta ka bɔ mouvement in na pewu. Donc an bɛ min fɔ mouvement mɔgɔw ɲini u ka sabali mouvement mɔgɔw c'est-à-dire ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ o an bɛ se ka norme bolola n'o cogoya de ye quoi. D'accord. Les propositions. Voilà, les propositions de Famera. Voilà. Ok, merci. C'est bon? Ok, d'accord. Colonel. Ɲininkali dɔ tungura la. Awɔ ɲininkali dɔ kɛra tungura la. Ko e bɔra ka mouvement minnu fɔ sisan ko est-ce que État b'u bɛɛ lakodɔn wa? U bɛɛ lakodɔnnen don État b'a bɛɛ kalama a dɔw yɛrɛ ye a fɔ man di mais c'est la vérité n'i y'a ye mouvement yɛrɛ cayara n kun tɛ fɛ ka n da s'a ma il faut que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ka créelenw de don oui je vais vous dire là. Aja non attendez parce que il faut être clair hein. Alors a dalu bɛ aw bolo wa? N terikɛ. Non mais n terikɛ fɛngɛ dɛ. Bamanan ka kuma de don ni ne ni ye min f'i ye Bama ka ɲɛko la.
Oui, Willy Balier. Donc, non, mais pas mal à ça, d'accord. Le fond de trop parler avec les gens, mais quand même. Ok. Même fini là. La sécurité d'État. Oui. Quand Moussa Diawara est venu aux affaires, à la sécurité d'État, on a ni tlali ni chamaye. Mais on de boré à Kama, spécialement Kata. Kata Nord là. Kata Gao. Kata Gao. Spécialement. Où il y a Gao ka d'un d'État. Ku financer ku bla Kata Kama. Mais nous tara de Moroka pour pouvoir créer, c'est-à-dire créer d'autres mouvements à l'intérieur des autres mouvements. Mina ni tlali. Il y a format. Donc, fin de Sénat, le gouvernement va être calme. Parce que le gouvernement, quand il y a un de le gouvernement a un barakola minge kabla. Mais tu ne peux pas dire qu'il est calme. Parce qu'il y a des gens là, en bas de là. Et le gouvernement de le gouvernement, c'est une continuité. Il faut que nous reconnaissions des femmes. C'est-à-dire que pendant le temps que Ibeka a fait aux affaires, tout a dégénéré à partir de là. Mouvement Karayendi. Halishini, mouvement courant de Beseka Wolo. Parce que déjà, ça il a la Mogola Kaba. Ni crié là, avec Mundebefo, il faut que inclusivité d'eau. Il y a de l'inclusivité qu'on a. Ni Mogo Segina, accord mi accord Kampi. Ça veut dire qu'accord Kokma, n'accord Koko, Mogo. Il y a un accord signé qui est coordination maintenant. Beka c'est une coordination là. Il y a un mouvement de droit à ça. Parce que nous même c'est il y a coordination là. Ici mouvement accord signé là qui est coordination maintenant. Nous même signé c'est là. Quota là il y a quota là. Il y a quota avec tadi mon nom. Nous coordination nous coordination là. Nous reconnaissons à boire fata c'est kana tuguni. Ou la coordination taille avec Dima. D'accord. Non, que ça y mouvement nous bébé second là. Ok. Parce que on a des mouvements nous chamaillons. D'accord. On a une solution fin de voler non, solution après on va lui donner ça. Mais si ça, il y a le baf là moubité. Il faut qu'on va leur demander ça. Il y a qu'à faire ni watna accord qu'on. On dirait que ben t'es comme ça. Parce qu'il y a qu'à faire al-Gabas, abora ka déclaration d'ok. Maintenant en tant que qu'on a à mouvement ni absika moudou femme à Kakumana. Bien, vous avez donc comment tasuma foli à te dajeni. Oui, quel Flana, nous faisons comme une femme. Nous comment fora. Si halni barola. Ani ɲɔgɔn cɛ baro do jango jamana kan kuma kan n'a fɔra bɛɛ n'i ka faamuyali cogo do. D'abord je m'excuse du terme. Pour moi a y'a da waga ma kuma parce que mina voilà mina mais pour da kumara mouvement tɔgɔ la a kumara ka mouvement tɔgɔ la mina ne y'o fɔ n bɛ na n'o dalilu ye a ko de a ka kuma na a ko ni gouvernement y'a dɔn accord ni a maɲi a y'a fɔ tan de ko ni gouvernement y'a dɔn ko accord ni maɲi ko ni min bɛ fɛn wɛrɛ bɛ gouvernement bolo kɔrɔ min ka fisa ni accord ni gouvernement ka na n'a ye ko olu b'a lajɛ a ye kuma fɔ tan de mais mɔgɔw ye kuma yɛlɛma k'a ba yɛlɛma fan bɛɛ. Parce que n'i y'o fɔ effectivement mɔgɔ bɛ se k'a ba yɛlɛma parce que e min ye kuma fɔ ba ye n'i ye kuma fɔ n'i ma a faranfasiya a bɛ na ni gɛlɛya ye kuma fɔ cogo o de bɛ kuma ɲɛ o de bɛ kuma tiɲɛ sinon a ko de ko ni gouvernement y'a dɔn ko accord ni maɲi ko ni fɛn wɛrɛ bɛ gouvernement bolo kɔrɔ min ka ɲi ni min ka fisa ni accord ni ye a kana n'a ye o k'a ye n'a nana ni min ye olu b'a lajɛ a ye kuma fɔ o cogo de la. Mais mɔgɔw de y'a interprété. Effectivement, dans l'interprétation, bɛɛ n'i ka fɔta de don. Ne bɛ se k'a fɔ non a y'a jira k'a fɔ ko ni gouvernement ko k'a t'a accord nin fɛ an bɛ taa kɛlɛ la. Et pourtant n'i ye a lajɛ kɛlɛkuntigiya la a ka kuma fɔ cogo la a m'o fɔ. Mais i b'a dɔn an ka fɛn dɔ fɔ cogo dɛ. Quand on est habitué à faire un boucantier là pour que i kumakan ka lamɛn tu vas continuer à le faire. D'accord. Et Gamou. Bien. Gamou ka déclaration a bien qu'on a ça. Déjà comment là tu es
Boubacar an m'a fait k'a jira k'a fɔ an ka invité sabanan olu qui est la présidente du mouvement Gatia Ade Maïga ale tun ka k'a ye kɛnɛ kan voilà muso ka ɲɛmɔgɔ vraiment a y'a jira k'a fɔ ko vraiment mun ye a furucɛ ye ko o banana donc vraiment a man kɛnɛ donc vraiment an bɛ dugawu k'a ye i y'a faamu elle devait être là oui Gamou. Gamou ka déclaration o fɛnɛ kuma a fɔcogo de b'a ɲa a fɔcogo de b'a tiɲɛ. Gamou y'a ka déclaration kɛ ka da min kan mɔgɔw bɛ kɔrɔ caman fɔ a la seulement Gamou y'a jira sur le terrain. Gamou y'a jira k'a fɔ ko il est sur le terrain. Moi je suis pas de Bamako n tɛmɛtɔla de don i y'a faamu wa. D'accord. Gamou y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔw minnu bɛ parce que n'i ye Nord ta n'i ye Mali yɛrɛ ta. Voilà. A ne bɛ yɔrɔ dɔ la dɛ a sarasu tɛ Mali la a fanga tɛ Mali la ka se ka Mali dugukolo k'a couvrir a tɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'an y'a fɔ o ye kumakan ye bi. mais c'est clair a bɛ ni tiɲɛ tɛ o. parce que dugukolo ka bon. Mali dugukolo de ka bon. avec les 26 000. cɛ caman bɛ yɔrɔ f'i ɲɛna minnu bɛ yan u bɛ sigi yan k'a fɔ ko an bɛ an ye Maliyɛn an bɛ Maliyɛn i ka Maliyɛn den min tɛ Mali dɔn. Ta kɛnɛ ma i ka se taa bɔ Bamakɔ i ka taa Mali ɲini k'a dɔn i b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ Mali dɔn. ok mɔgɔ caman bɛ kuma Mali kan u t'a dɔn Mali yɛrɛ ye min ye u sigilen bɛ Bamakɔ kin min na u b'o dɔrɔn de don Bangɔnika i bɛ sigi ka kuma i bɛ Bangɔni dɔrɔn de don i tɛ Bamakɔ dɔn. bon allez dans ka taa ni Gamou pour te dire c'est-à-dire que tellement an ka jamana ka bon qu'il faut que hali ni a fɔr'i ɲɛna sisan ko attaque kɛra nin yɔrɔnin na c'est-à-dire que quel que soit l'équipe d'intervention rapide que tu as il peut t'assurer sur distance kama ou c'est mandien. Je te donne un exemple typique entre Taroja, entre Bourem, Temera. Tu connais la distance. Mais il parle de tellement la route est impraticable qui fait que ni il est comme Temera ça. Ni ko sɔgɔma 6h ni ko k'i bɛ bɔ Bourem ka taa Temera. I bɛ taa se fo Temera fo midi 13h. O ye teliya ye. midi 13h. Mais il peut boire ici, il peut boire 6h. 6h du matin. Qui peut boire quand tu es il peut tasser au midi 13h. Sinon, il va m'oublier de ça. Non. Donc, nous Gamou comment faut parce que jamana be tabolo do de ka tabolo min ka dugu fitinun be yoro minnu na u lakanali man di u ka gɛrɛ duguba la mɔgɔw ka jama ka fara ɲɔgɔn kan u lakanali ka nɔgɔ o ye kelen ye filanan Gamou comme si on le dit weleweleli kan de don ka ɲɛsin bɛɛ ma an fɛn fɛn ye aramu ta n'an ko ko faso ko a weleweleli kan ɲɛsinnen ba bɛɛ ma pour que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo kɛ kelen ye kana se ka kɛlɛ kunbɛn a weleweleli kan y'o de ye o taabolo la gouvernement ka joba belebele de bɛ nin na a ka joba ye min ye parce que n'i ye Mali ta bi bi in na munna kɛlɛ in ma nɔgɔ ça c'est dans les solutions tant qu'on n'est pas arrivé à ça là kɛlɛ tɛ nɔgɔya o ye kelen ye filanan an ka fɛn kelen bila an kunna bi maliyɛn bɛɛ k'a bila a kunna billahi je travaille avec la mission Serval Barkhane Téré Serval tu travailles avec Serval billahi ay ni cɛla de wa sisan Serval fɔlɔ min bɔra Serval de bɔra yen Barkhane nana i n'olu tun bɛ baara la ne n'u ye baara kɛ la première contingent de Serval qui a tué au Mali ne n'a ye baara kɛ billahi an ni cɛ tɛ kɛlɛ la ni muso tɛ kɛ ni faransi de bɛ kɛ durant tout ce temps là c'est la France kuma b'a fɔ dɛ non c'est-à-dire que an ka bluff b'a la et puis la voix d'un colonel qui parle comme ça kɛlɛ an ni faransi de bɛ kɛlɛ la depuis ko in daminɛ fo bi a source b'i bolo n bɛ na nin ye voilà bɛ na de o n bɛ na nin ye n'i ko ko n ka don kuma la kuma de don kuma ye to de i bɛ dɔ ta dɔ b'a kun bɔ n'i y'a ye rébellion kɛra Mali la yan les revenants de la Libye n'a kan de b'u la u bɔra n'o ye min ye u bɔra n'o ye Libye jɔn y'u bilasira Faransi tu sais que Kadhafi y'a si bɛɛ kɛ an ka tamasiki ninnu olu de tun bɛ Kadhafi garder donc dans les gens ont parlé parce que an tɛ se ka n da dɔn kuma bɛɛ la mais ni kuma nana kuma bɛ fɔ Kadhafi y'a si bɛɛ kɛ parce que Kadhafi il est du Mali il est originaire du Mali mais mɔgɔw t'o dɔn donc Kadhafi
ka fɛn bɛɛ kun ye olu ye waati min na tubabu ye Kadafi kɛlɛ n'aw hakili b'a la ko dama dama kɛra Mali la Mali kɔnɔ yan ATT ko min na ATT ma sɔn a fɔlɔ ni kun y'a ta dugukolo nafolo société minnu bɛ kan ka a ɲini ATT ko tila ka permis di société français kelen a t'a la sud-africain de kun ka ca la et puis ani australien voilà yɔrɔ o ye kɛlɛ ye n bɛ na ni kɛlɛ wulila Mali la min na tubabu ye kɛlɛ wuli Mali la n bɛ na o de f'i ɲɛna n'i ye ɲininka dalilu la n bɛ na n'a dalilu ye je suis nordiste rebelle chef fama ninnu n'i y'a caman ta ne n'a de bila kɔrɔ a kɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ vous m'excusez du terme an bɛ ɲɔgɔn dɔn o ye fɔlɔ ye filanan a fɔra ko u ka loi de voter assemblée la min b'a to an ka fasoden minnu sigilen bɛ tubabu la u bɛ se k'u lasigi ka na ka dɔɔnin d'u ma u ka se ka taa baara dɔ kɛ an bann'a ma jamana caman y'a voter an bann'a ma o ye filanan ye sabanan a fɔra kɛlɛ wililen u ye fɛn bɛɛ kɛ le gouvernement malien est resté fidèle au gouvernement libyen à l'époque est-ce que tulo bɛ kuma na wa tulo b'a la tubabu bilen hali bi an bɛ kɛlɛ la an ma tila kɛlɛ la dɛ parce que français ɲɔgɔn maa lankolon non je m'excuse c'est la vérité parce que c'est à dire n'i ye kuranɛ kumakan de don an kumakan tɛ kuranɛ kumakan de don wallahi kuranɛ de y'a fɔ c'est à dire nazara an da b'a fɔ tubabu kuranɛ kɔnɔ a ma sɛbɛn cogo wɛrɛ la a ko wal yahudi wa nasara a sɛbɛnna tan de yahudiw ni nasaraw a sɛbɛnna tan de c'est à dire que fo ka diɲɛ wuli ni Allahu akbar bɛ fɔ yɔrɔ min na o t'u ka yɔrɔ ye est-ce que tulo bɛ kuma na donc olu de nana ni nin ye parce que Mali bɛnna c'est comme si à l'époque Sarkozy a vu que an ka gouvernement o ye cɛya kɛ ale la k'i jɔ ale ɲɛ donc il faut que ka balawu wuli jamana kɔnɔ ka jamana ɲagami parce que olu ka dugukolo ko in nafolo in olu sen bɔra a la donc f'olu ka u y'o de kɛ en Rwanda en Burundi o mais tu sais que même la guerre du Congo pour k'a ka dabila il fallait que congolais ka yira k'a fɔ ko n'u ka kɛlɛ ma ban olu fɛ yen la société pétrolière Total Énergie a bɛ gɛn kɛlɛ banna a dugusajɛ donc français de na ni ninnu ye a ye Kadafi d'a ma an bɛ a ye ka taa aw ka jamana la an b'aw dɛmɛ aw ka gouvernement aw ka indépendance ɲini u na cogo filɛ nin kɛlɛ wuli cogo filɛ nin ye d'accord et bi min na encore an bɛ kɛlɛ min na France ka kɛlɛ de don d'accord ok donc Berthier o ɲininkaliw la an bɛ na ye fan fɛ Algabas et puis ani Gamou puisque n b'a dɔn voilà thème yɛrɛ b'o de kan kosɛbɛ n bɛ taa an bɛ causes ni effets minnu kɔnɔ voilà olu la mais colonel de rejoint dɔɔni on a un déficit de communication jamana in kɔnɔ jamana in problème dɔ fana bɛ yen ni baara kan ka kɛ mun kan kosɛbɛ o ye ɲɛfɔli ye ɲɛfɔli tɛ dila tigiw ma ɲɛfɔli tɔ kɛra ne b'a mun ka kan n'a ye a tɛ fo k'a fɔ a bɛ taa di dɔ ma o b'a interpréter cogoya wɛrɛ la n'a dun bɛ n'i bɛ diɲɛ jate minɛ an bɛ taa an ka kumaw fɔ kuma si n'an ma Rwanda don a la mais pourtant communication mauvaise communication de nana ni mɔgɔ miliyɔn fagali ye ni bese ni bere kɛnɛ ye Rwanda kɔnɔna la radio yɛrɛ Melkolin oui Mali bɛ désinformation n'o ye ka mɔgɔ bɔ jamanadenw bɔ u tagabolo ɲuman kan ke e b'o kelen ka kuma ta k'a bayɛlɛma e yɛrɛ man'i ka kuma ye i b'a fɔ ko ne tɛ Mali b'o kɔnɔ bi kojugu c'est-à-dire k'a fɔ ko Gamu y'a fɔ o de ye teneur don a la a ye mɔgɔw lawuli a ye mɔgɔw fɛngɛ mais normalement ne yɛrɛ bolo Gamu yɛrɛ kun tɛ kuma o porte parole bɛ Gacha la o Gacha hakilina o tun bɛ se k'a fɔ parce que jamana bɛ position min kan bi Talaite wa mɔgɔ de b'a ka déclaration in kɔnɔ a dugumisɛnnin ka ca cogo min na
Bogele ne bɛ mobili boli de Paris à Bamako i b'a ta Goki fo i b'a ta Nouadhibou fo Goki Mauritanie armée ne t'a fɔ ko ala an ka eaux et forêts ma n'u ye olu minnu y'an ka paramilitaire ye mais poste 69 i b'o de ye trajet in kɔnɔ Nouadhibou Mauritanie i ka Mali frontière poste 69 n'a compté siɲɛ 8 ɲɔgɔnna de ye i bɛna daminɛ Nioro fo Djema poste kelen mais est-ce que CEDEAO de tun b'a fɔ ko ka poste ninnu CEDEAO ko tɛ CEDEAO tɛ se k'e ka jamana sécurité kɛ o olu ye kuma de ye a kun tɛ ka kɔrɔda ni CEDEAO bɛ décision ta a tɛ di je te parle pas en tant que touriste je te parle comme mɔgɔ min yɛrɛ bɛ fɛn kun kɔnɔ i tɛ se ka kɛ sɔrɔsi ye k'a bɛ fɔ don dɔ la ko e ka so in ne bɛ wele ka na ni ne ka so in jɔ a sécurité bɛ se ka insécurité bɛ se ka na fan jumɛn fɛ sécurité bɛ se ka bɔ k'a la fan jumɛn fɛ jamana bɛ ten tɔ n b'a ta Nioro fo Djema i bɛ tila k'a ta Djema fo Djidji mɔgɔ bi gosi a kɔnɔ i komi u bɛ ka tilen ka mun k'an ka karitigiw la o tɛ nɔri ye dɛ u taara Nara de wa u y'u ɲɛsin Sénégal de ma wa ɲɛ tɛ dɔn a la parce que colonel da sera yɔrɔ ma o effectif tɛ armée malienne bolo par rapport an ka jamanadenw sigilen don an kɛnkɔnsi yɔrɔw la cogo min na ni n ka statistique bɛ 300 ou 3000 et quelques villes petits villages et villes a b'a anw b'a bɛɛ wele ko dugu taara ni dugu ci u taara ni dugu ci amoo de culture ni fɛngɛw 3000 et hali ni Mali sɔrɔsi kɛ kelen gendarme kɛ kelen police kɛ kelen k'a jɔ dugu bɛɛ la a tɛ se ka Mali ta couvrir dugu min bɛ Mali kɔnɔ a tɛ se k'a couvrir Gamou a voulu dire ni ne y'a faamuya n ka analyse kɔnɔ dɛ u k'u ma don duguba la mais kuma in kun kan ka di mɔgɔ min ma o kun man ka k'ale Gamou yɛrɛ ye parce que en tant que un général de l'armée nationale et un haut responsable du mouvement Gacha ni o fɔra dɔrɔn an bɛɛ paniquera mun na parce que communication kɛcogo fɛ désinformation dilaw y'a yɛlɛma ko Gamou yɛrɛ ka position dɔnnen tɛ tantôt Gamou n'a bilenna a bɛ ninnu fɛ tantôt a bɛ gouvernement fɛ dɔw yɛrɛ ko k'a minɛ o bɛ réseau dɔw yɛrɛ kan parce que communication a kɛcogo de ma ɲa Alpha Gas ta ye mun ye ne bolo olu delina ci kɔrɔ y'o ye à chaque occasion u bɛ gouvernement peser k'a lajɛ s'ils ont les épaules de faire face pourtant ne tɛ jigin u la mun na gouvernement continuité de mais o t'a bali k'a fɔ ko Bokele e ni ne bɛnna ko dɔ kan an ye wagatinin k'a kɔnɔ ne y'a ye a tɔɔrɔ bɛ ka bonya ne ma ne ka dudenw ma ne tɛ se k'e wele ka na an k'a lajɛ an bɛ se ka bɛn ni sira kura bɔ a ko la na an y'an man k'o de kan an ka nord bila kan an ka na centre la bi ville fɛn fɛn bɛ Bangaraw ni Bankasu ni Korow mara la n'i y'i ye ko i bɛ paix la dɔɔnin dɔrɔn allégeance de kɛ ni groupe ni katiba dɔ ye anw ta renseignement di armée malienne ma an t'an kun don drapeau yɛrɛ ko kɔrɔ c'est à dire malidenya an b'a to an kɔnɔ da a tɛ se ka yira n'a y'o allégeance kɛ kuma min na wagatinin bɛ kɛ aw bɛ se ka taa aw ka dɔgɔ jɔ wagatinin bɛ se aw bɛ se ka taa aw ka forow la ni o tɛ aw considérés non comme les ennemis de ces gens-là de ces malfaiteurs parce que ne ta ou kɛ comme les gens aiment le dire ko djihadistes ou bien ko rebelles ou bien intégristes ne t'u ko si ne b'u kɛ bandits dɔrɔn de d'accord parce que n bɛ nalen mun na n bɛ ninnu fila ka fɛngɛ fɔ k'a fɔ information kɛcogo de man ɲa n'o bɛ ka na ni désinformeli kɛlaw ye parce que jamana juguw fana y'u bɛ k'a fɔ k'olu ye jamana ɲɛ o jamana ko kan ni e
tɛ se ka taa hakilina ɲuman fɔ kuma si f'i bɛ mɔgɔw ka hakilinaw ma taa sira mun kan i b'a ta k'a ko juguman ye pour que i bɛ balo i fana ye jamana jugu dɔ ye o i ka kɛlɛ arme b'i bolo i ka cogo la o Mali bɛ tagalen bolo min kan an mana segin ka na an yɛrɛ ka yɛrɛ janfa ni mauvaise gestion dɔrɔn de don crise ninnu na wa ça continue mais sego ka yɛrɛ ça continue dɛ jusqu'à présent parce que an b'a fɔ la dɛ ko n'i y'i ka wulujugu faga ko dɔ ta b'i kin c'est pas pour faire gloire à qui que ce soit Gana ko yi créé la de 93 ni ne donna armée la ka se bi ma a b'a dɔn k'a fɔ Gana ko ni kana se bi ma mouvement minnu créé la ni cɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ on va dire, on les regrette aujourd'hui, je le dis haut et fort. Mɔgɔ si tɛ a fɔ mouvement in kɔnɔna la k'i b'a fɔ k'i kun b'a ko dɔn Mali gouvernement kɔnɔ ka tɛmɛ Souleymane Boubou kan. I bɛ k'a fɔ k'i t'a yɛrɛ fɛ dɛ mais crise in gérer cogo la a kun b'a dɔn ani dama mun sigira ka kuma Mali ko kan crise in ko kan ne ba ici je suis témoin i komi mɔgɔ wɛrɛw a tɛ ban mais bi ko tɔ nana kɛ ɲagami ye mun na maliyɛn bɛ regret kɔnɔ toujours pourquoi an ye Musa ta ko tubabuw ye nkalon tigɛ k'an nan'o dɔn kɔfɛ an nana ni Alpha ye an nana ye kɔfɛ tuguni ko nkalon de tun bɛ ka kɛ ka kow dilan foyi jeli foyi ma furakɛ janni ne ka n ta kɛ ka taa i ka jeli to a kasa kana bɔ o dɔrɔn de baaraw kɛra ATT nana an miiri ko non ni inclusivité parti tɛ nin ye fɛn de Mali bɛɛ den bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ jɔnni tilala k'a janfa tugun maliden kelenw tɛ parce que français ni y'u ka kɛlɛ wuli Kadhafi fɛ yen dɛ k'ATT et Denis Sassou Nguesso ont été pour la médiation k'u bɛ taga Kadhafi fɛngɛ Benghazi n formera dugu in kɔnɔ maliyɛnw tulo bɛ n na n yɛrɛ ka chef bɛ o tulo bɛ n na Libye kun ye épine ye mais diɲɛ kɔnɔ u ye nkalon tigɛ ko Kadhafi de bɛ ka Mali rébellion financer Kadhafi b'a tɛgɛ kɛ tan ni Yadi y'a fɔ k'a bɛ fagali kɛ sini a bɛ Yadi ka élément dɔ bila ka Yadi yɛrɛ faga il avait la maîtrise de la situation hali n'u ko ko Barada ka créer Barada de créera mais mɔgɔw tun bɛ sara ta la k'u ye madarasa karamɔgɔ ye nord la u ka sara tun bɛ taa u bɛ sara i tɔgɔ ka kɛ liste la dɔrɔn a fɔ mun tɛ bɔ Mali kɔ a bɛ bɔ fond libyen de kun u bɛ sara mais manque d'information fait pour que ATT bɛ mangoya pour que ko in bɛ fɛngɛ an bɛ tiɲɛ fɔ tubabuw bɛ ka na tɛmɛ koko cilen de fɛ o ne ni e ka bɛnbaliya ne ni e ka taɲini kojugu jamana ko la o de bɛ ka tubabuw to ka fɛrɛ jamana ma o n'o tɛ tubabuw mana ni armée ka na ATT minɛ o u n'u hakilinaw tun bɛ baara la jɔnni wulila ka nkalon tigɛ jɔnni wulila k'a fɔ ko hali ko téléphone bɛ ATT ni rebelle chefs cɛ k'u bɛ ka fɛngɛ an n'an musow n'an denw n'an baw dɔw ye ka wuli ka taa fɔ palais la ATT taara bɛɛ ma tila k'i jɔ tuguni ko nɔnina ka taa fɛ 2013 ka se bi ma mouvement mun créera hali sini dɔ bɛ créer mun na parce que nafa sɔrɔ sira de don dɛ DDR bɛ kɛ a financement dɔrɔmɛ tɛ bɔ Mali budget la Berthe ça c'est DDR kɛra n'a financement ma bɔ Mali budget la ni ne ye n den tɔgɔ di colonel ma bi ni mɔgɔ b'i bolo a tɔgɔ d'a ma ni colonel ko k'a ka ta a bɛ ta n'a ko a ka ta a bɛ ta parce que baara sɔrɔ cogo tɛ o Berthe bɛ taga nord la k'a ye kɔrɔbɔrɔ Sikaso tɛ bilen dɛ Kucala tɛ dɛ Berthe bɛ taa nord la k'a ye kɔrɔbɔrɔ parce que Berthe dɛsɛra ka baara sɔrɔ a dɔnniya taɲa tɛ injustice sociale fɛ a bɛ taa ka taa don a fana mana marifani dɔ ta k'a fɔ k'a bɛ a tɛ rébellion tɛ sa rébellion bɛ kɛ cause dɔ de kan nin bɛɛ ye de jamana in tɔnɔ bɛ se ka bɔ illégalement injustice kɔnɔ cogo min na an bɛɛ k'an ta ɲini an bɛɛ k'an ta ta n'o tɛ ni rébellion don cause dɔ k'a fɔ k'a bɛ ka kɛ nin kama n'a fɔra ko anw ka Sikaso de développé len tɛ ko sira tɛ yen ni gouvernement taara sira bɔ bɛɛ k'a ye bɛɛ bɛ ka boli a kan mankan man ka kɛ bilen mais an yɛrɛ bɛ k'a ɲini sira dilan mansi minnu bɛ na k'u bɛ sira dilan an b'o jeni an bɛ sira dilannaw jeni an bɛ fɛ sira ka bɔ non groupe min b'o kɛ
groupe in bɛɛ b'a kɛ profit dɔ de kama profit i b'i sigi i b'a lajɛ n'an tora nin kɔnɔ tan an laban o laban ni nin groupe d'autodéfense ninnu bɔra yen ta bi centre la k'i bɛ maga dɔgɔnɔw ka fɛngɛ in tɔgɔ Dana Masagu ta bi k'i bɛ maga Toloba ka groupe la ko k'a ci dɔgɔnɔw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko u t'a dɔn yɛrɛ ko armée b'olu ka village dɔw la olu de bɛ yen d'accord ni yanni nin voyage in cɛ n taara dugu la k'a ye n'i bɛ fɛn o fɛn fɔ Mali ko la bi n'i bɛ fɛn o fɛn fɔ nin ko in kɔnɔ bi o ye de an kana an sigi Irisiw nana dɛ Chinois nana dɛ avion fila sanna dɛ o tɛ dɛ o ye ka sigi ni stratégie ye minnu bɛ ko ɲɛdɔn minnu bɛ fɛ ko in ka ban ka sigi accord de kuma fɔra fɛn fɛn bɛ fɛ ko kura ka kɛ o bɛɛ taara mouvement kura wɛrɛ sigi o bɛɛ taara mouvement kura wɛrɛ sigi ka kɛlɛbolo fara kura wɛrɛ bɔ parce que munna denmisɛnninw kɔrɔbayara o denmisɛnninw minnu kɔrɔbayara dugu ma dɔɔnin bɛ se sisan colonel ninnu tagatɔ la retraite la minnu bɛ n'olu kɔfɛ olu b'a fɔ f'olu ta ka juguya ni ninnu ta ye mais a bɛɛ bɛ fɔ de kun dɔ kama ninnu mɔgɔ ninnu ka système y'o dɔrɔn de ye ok an t'u bɔyɔrɔ dɔn tɛ dɛ an bɛɛ b'u bɔyɔrɔ dɔn u bɛ ka kɛlɛ kɛ kun min na k'an t'a dɔn tɛ dɛ an bɛɛ b'a dɔn mais nin bɛ k'a kolokolo jamana ɲɛmɔgɔw ka mauvaise gestion je me pose la question pendant ces 30 dernières années diplomatie malienne yɛrɛ ma jamana ye mun ka diplomatie bɛ sunɔgɔ la nin wagatinin de la ne bɛ Mali diplomatie lajɛla dɔɔni job kama parce que m'a ye a ka discours kelen na n b'a analyser k'a bɛ kuma ni fanga dɔ tɔgɔ ye ou bien a bɛ kuma ni mɔgɔ dɔ tɔgɔ ye a ka fɛn bɛɛ bɛ taga Mali kuma kan malidenw hakilina Mali tɛ se ka jɔ ni malidenw yɛrɛ t'a kɔnɔ ni malidenw yɛrɛ tɛ mais sinon nin fan tɔ bɛɛ la an ka bɔ an ka nord la sa e k'an ka crise in lajɛ an ni Côte d'Ivoire cɛ e ambassadeur interpellé Côte d'Ivoire pour te dire que nous avons une diplomatie à l'agonie depuis an bɛ ka taga jamana représenteri kumaw ta k'u kɛ i b'a fɔ fɛn fu ni accordé waga lajɛ i tɛ se ka da la ko mɔgɔ minnu ye jalabaw daw kama na armée in kɔnɔ k'olu de bɛ jamana in bɔ bolo la ko mɔgɔ minnu ye kalanbaw kɛ ka postubaw ta k'olu de taar'u sigi k'u bɛ sɔn nin papier ninnu ma Blaise Bara ka tila ka na n'o papier ka n'o di jamanatigi ma k'e yɛrɛ fana b'o minɛ ka tila ka b'o la ka taa Algérie tugun k'aw bɛ taga o ko valider n'o tɛ u kun ka groupe MLA ninnu ni SEMAW n kun y'a fɔ k'u tɛ fɛn na u tɛ accord kɔnɔ parce que u sago kun t'a la o wagati u ye porte claqué k'u t'a la Mali autorité de welela dɔw b'u jɔ k'u y'u bolo da u kɔ o tɔ la ninnu ko k'u t'a la u m'olu kan tigɛ e mun ye autorité yɛrɛ ye gouvernement yɛrɛ jamanadenw bɛ ɲɛsin e mun ma e de bɛ taa jamanadenw minɛ k'a di jugu ma wa o de b'an da la wa a ma ban dɛ an kana an yɛrɛ nɛgɛ k'a fɔ ko mun bɛ ka fɔ he ne ti ne ɲɛ ko k'a jɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ça c'est clair nanzara ye nanzara de ye a y'a fɔ ko jawuja ni nanzara irisi ye nanzara de ye chinois ye nanzara de ye kulo bilen fan bɛɛ di a n'anw tɛ kelen na wa u bɛɛ b'u ka nafa de kɔ wa ne t'u contre la dɛ parce que he Macron élu la k'a ka France 69 millions de ka hɛrɛ d'a ma Mali t'a la e t'a la ne t'a la dɛ n'a b'o hɛrɛ sɔrɔ sira mun fɛ a bɛ taga o de fɛ n'an yɛrɛ b'an ka hɛrɛ défend sira mun fɛ an ka défend an ka nkalontigɛ jamanadenw ye ani wowawoci ka mɔgɔ minnu tɛ baara mun kɛbaga ye k'olu bila ka jamanaden bɛɛ kɛ suspect ye dɔw yɛrɛ bɛ bi u bɛ ka gamu kɛ fɛn bɛɛ ye ko n'a bɔra yɛrɛ a k'an ka minɛ mais jamana tɛ se ka taa nin bolo kan o. ok vraiment monsieur Berthe vraiment an bɛ fɔ Berthe nin fana ye solution dɔ fana i y'o fana di dɛ n'est-ce pas. bien sûr voilà donc colonel solution i ye nin bɛɛ fɔ Mali yɛrɛ sa colonel yɛrɛ en tant que tu fais face aux caméras solution jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo. an bɛ bɔ nin kɔrɔ cogoya min na. an filɛ nin ye nin fɛn fɛn ta d'abord
j'aimerais un peu revenir me faire qu'essayer qu'on a donné faut accord ka. Oui, parce que comme voici nous. Accord qu'on nana, en boira qu'à faire un wadon. Accord qu'on nana, à fora ko accord, c'est que c'est kaka. Accord qu'on nana, il y a du monde de Mali, c'est que c'est kaka. La laïcité du Mali, l'unité du Mali. Il y a pour moi. C'est-à-dire, en Mali, fait na seka do anga jamana ni bina seka tachete o kumate anta siko kumaka anga jamana beto kelena anga dino tabolo be chogomina na be fuma ko la laïcité o bita tola jamana be chogomina abe tote mais accord ko na be segi be seka ka beka mais ya fo chogomina accord ko de ko ni segi be ke ko mo ko si ka fo de bena kala mo partout beka wele beaucoup sigi si ka foka ke pour que ni 5 ans ka choko mena ni 5 ans ke yoro mununga c'est ka ke oluka. Donc pour vous dire que accord ni c'est que c'est ka d'accord na tora accord ma c'est que c'est ka maintenant la solution je vous le dire abandon mais je ne suis pas dans manque de volonté de gouvernement là quelque part parce que le gouvernement est ni yaé jamana yere ateka yere deme parce que le gouvernement teka baradoke alors teka bo deme ni ko boro mina kanu bibi na be gele ba mi kono c'est parce que Berthe Afo anta don miye joye sikabe ka ke beka parce que qui peut dire aujourd'hui que Gamouté face au dé net c'est ka fo hein le bado gamouye mi bada be baramina ndise ka fo donc ni pour que au kake il faudrait que on avait déjà envoyé alternative d'oula que luta au niveau régional pour que région bela alternative nous kase ka barake aya damna folo angoko par exemple Gao Tombouctou aye posto crié posto menu mouvement paix au Beka Mokopala sous la coordination du chef sécurité du FAMA. Aïe, ok. Il y a FAMA. Plus que il y a juste quelques mois. Dans ça, j'ai perdu 10 éléments auxquels je rends hommage. Donc, pour vous dire, on a un parce que what you do là, un gouvernement mené. Wokunya ira ka fo mena akoro signera ces élèves de février amena minke amena pré-cantonnement ke pré-cantonnement koredi amena mo bela jele bebeto ika bazu konana bazu nunu gouvernement bena uta en charge marfantigi chite yala dugu kono mais okera foye mo tegala fo koni ninkera bara nyena amena se ka fin de contrôler à Kera Trouer Konokmaï. Mais tant que au Kewalo Make, DDR n'est accéléré. Marfan comme n'est pas là. Ni metam kemi au Katokoy. Et avant moi, on a armé parce qu'on a armé le la Bibina. On a le Yoronega. Comment d'obéir, ça veut dire que Yoronega candidat. Les enfants là, d'absolu nous, ils ont beau été formés. Non, les nouveaux recrues. Ok. Le salarié de IE. Voilà. En 1993, nous voulons essayer là. On y va. On a les gars, avec les calés de l'Ikegao. On avec les calés de l'Ikegao. C'est-à-dire que, on a calé de l'Ikegao. De la calé de nous nous bavons couler de l'Ikegao. On bavons un Ikegao. On m'a délicat ma fantagne en comment. Aben sentiront pour le coup. Non, ben, bâti qu'on a maintenant, nous bavons des gars comme moi, ma voiture, et les cris nous n'allons, où il y a un coup de stress. D'accord. Tu as vu? Oui. À l'époque, en réalité, formation était quelle? À l'époque, formation comme mais Bibi n'a ôté. À Kera, Moussomanou Bala, il y a pas pour le prince ou Bala, et à nous donner, on t'a dit maintenant la taille. Bibi n'a, Allah est cherché de quel Mali. Nous, le mouvement armé, les pro-gouvernementaux, c'est des combattants aguerris. Jamana mogobe quelqu'un nous n'a pas. Nous devons. Ayou récupérer kananoui. Une stratégie de dégager. Ayou récupérer kananoui. Olu kanake. Olu beseka. Olu bla poso là. Voilà. On a que ça oublié. Ma femme mouvement be doya. OK.
ni mouvement dɔgɔya accord y'o de fɔ ko ni DDR kɛra ni marifa yera min bolo tuguni i tɛ accord kɔnɔna na tuguni o. D'accord. O ye ko wɛrɛ de ye o. Ok. La solution aujourd'hui, c'est de passer à une désarmement accéléré. D'accord. Bekata, Mokata, Okata, et puis voilà. Voilà. C'est la solution aujourd'hui. Okay. Pour que Morok y sécuriser. D'accord. Vraiment, Bokar, on remercie monsieur le colonel Aboulaye Y Touré. Vraiment, merci. Ayoulé, Inana Kana. Igakina fo Djamarakula. Vraiment, merci beaucoup. Yafama. Soumaïla Berté, vraiment, merci beaucoup. Il faut nana, Yafama. Vraiment, belle famille, Alishama Sorola. Bado, Atela Nadi, Drama. D'accord, Bokar, Furka Laba Mouba Mbibolo, Amba Mouche. Ok, Bokile, Ambe Djamou Konchenimi, Yafo Chuamna, Wafo, Bamanakana, Kofo était Fantani Maloche Congo Sevaliako. Donc, Ambe Yafo, Alakanga Djamana, Basigika, Amasuma Alibi. Oui. Donc, ka akilu ke kwa nyogo soro, mi ba to nyini fo mesa ke soro fe nchuga mina. D'accord. Donc vraiment ka foli blanga invité ma. Ok, Bokar, nous temena kaboy, amodu fo, vraiment mo mié en demain. Ka baran no ya mbolo ko sebe, vraiment sababu olude. Donc ambeta bangoni kono la direction générale, monsieur Ousmane Sogore, directeur Ambifo, mouye la ressources humaines. Ou fana fo ani la direction commerciale ou fana fo comptabilité ni question ka bela jenu fo me bela direction commerciale la chef fra musoga amba bela jenu fo chef la to na mbora mena worba buya responsable technique buya Koulibaly amba fo rédaction régie ani réalisation mouye Mohamed Keita Mo amba fo Adama Salia Koulibaly Nosra vraiment merci beaucoup para anyana kosebe abu officiel Lassa Abou, Ambi Ifonafou, Moussa Bala Traoré Kafo, Ani, comment ça s'appelle là MB, Kali Fonafou, Didi Bokoum, Amba Fo, Chaga Koulibaly Kafonafou, notre mère Kaboy, Ambi Moussa Fomba, Amba Le Fonafou, rédacteur en chef, notre mère Kaboy, Folkam Bibolo Kalasi, chauffeur Ani Garou. Chauffeur Lamine Traoré. Sidou Diallo et Youssouf Diallo, donc les chauffeurs garde Tchefura et Moussa. Et la garde nationale fait bien l'amour, le fait la photo. L'autre est que Boyamanga Moussokoroba faut, Assa c'est para qu'il faut, Pavina Soumono qu'il faut, Amiata c'est para Côte d'Ivoire, Tene, Ambi Fonafo, Go Aydra Boake, Ambali Fonafo, Mouye Nasir Fikwate Kafo, Ani Madame Touré, Djenaba Kounate, Adam États-Unis, Ambali Fo. L'autre est que Boy, Anana Nine, Mouye l'adjudant Abdou Karim. Bagago, police Zegwa, frontière là, en Afronsa Mafou, laquelle vraiment, au Yembissim la Kanya, Barakoria, vraiment du ministre de la Sécurité, au Akito, sur le sous-mouvé frontière là, vraiment Zegwa. C'est le gars, le premier bar là, à travers le commissaire et l'adjudant Abdou Karim Kounate, pardon, Bagago, Ambalifo, nous temna Kaboy, Amanine, Ousmane Chérif, Madame Aydra, Ambafou, quoi, c'est vraiment dans fin de notre Sirao. C'est gâteau la Maloudou. Maloudou Ani, Douimana, voilà, Ziara. Donc on a bela jeno fo donc Draman Traoré ambi fo Banamba Dra ambi fana fo notre mec ambi bela jeno fo vraiment merci beaucoup dimanche prochain merci.